jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye n'o ye premier ministre ye o fana ka baara o bilara de sa cogo min jamanadenw tun bɛ se ka faamuyali sɔrɔ jamana dugulenw jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw a kɛra silamɛya diinɛ ye a mana kɛ kerecɛn diinɛ ye ani Mali yɛrɛ a mara min bɛ n'o y'an ka laada maraw ye dugutigilakaw maratigi minnu n'o ye laada maratigi minnu bɛ Mali kɔnɔ yan fo ka se jamanaden n'olu faralen don ɲɔgɔn kan kulu la ka fɔ olu bɛn'u jɔ k'u cɛsiri Mali a bɛ se ka baara cogo min jamanadenw ka hakɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko société civile olu fana tun b'a kɛnɛ kan min ye Asimu Goyita ye a tile dama ye bi ye a ye maaw wele kuluba fanga bondaso la Asimu ye fɛn min fɔ n'i y'a ye ka fɔ olu ye fanga ta fanga talen kɔfɛ kɔsa in na u ye bandaw bolo bɔ jamanakuntigiya la a ye fɛn min fɔ Asimu Goyita filɛ an y'aw wele aw nana an lamɛn o ye bonya ye an ma ka bonya segin ma o tɛmɛnen kɔ k'aw fo fana aw ka fasoden ɲuman la aw jɔyɔrɔ jamana in kɔnɔ o dugulen tɛ mɔgɔ si la k'o foli bila la k'a ɲin'a fɛ hali bi aw ka jija o baara la mun b'a to hali bi maliyɛnw timin don ɲɔgɔn na maliyɛnw bɛ gɛlɛya min bɛ an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ko gɛlɛya wuli ka bɔ yen mɔgɔ si ka laɲini kun tɛ an ka se nin ma o de y'a to an tɛmɛna sira caman fɛ parce que an b'a dɔn n'a sera yɔrɔ dɔ ma a bɛ kɛ ninko de soit i ɲin bɛ to a la ou soit mɔgɔ wɛrɛ ɲin bɛ to a la donc gɛlɛya ser'u ma a kun tɛ ɲɛ ko dɔ ka kɛ ninnu tali n'o ye président transition kɔrɔ ye ani premier ministre kɔrɔ o jamana ka nafa kun b'o la parce que n'olu kun ma taa jamanadenw ɲin kun bɛ bɔn kun jumɛn na parce que n'i y'a ye ministre fila minnu bɔra la ni gardiw don olu mɔgɔw n'i y'a ye transition sigira 18 août la olu ne bɛɛ an bɛɛ de jɛra ka 18 août kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que transition bɛ se ka sigi donc fanga ɲɔngiri la gɛlɛyaba de don fɛn min don risque ba de don n'i y'a risque ta fo ka t'i ka diɲɛlatigɛ ban risque b'i suit n'a fɔra ko olu mɔgɔ fila minnu y'o risque ta k'u den ni muso ka vie bila en danger k'a fɔ ko na olu bolo bɔ nin ko la o tun na ni kɔlɔlɔba ye parce que olu mɔgɔ fila bɛɛ bɛ bɔ garde nationale la CNSP tun composé len armée de terre armée d'est toutes les corporations bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan pour ka se ka fanga ɲɔngiri bon ni na k'i bɛna dɔ kɛ bolokɔfɛ ko la a bɛna ni sɛgɛsɛgɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna fɔ dɔ janfa a laban na kɛ muguci de donc muguci o de tun bɛ ka jamana in bɛlɛn fura foyi tun t'a la o hukumu de y'a to an ye nin wale in kɛ parce que an y'a kɔrɔ dɔn an yɛrɛ fɔ président na an b'a kɔrɔ dɔn e ka taa o ka sɔrɔ bunahadamadenw ɲin ka bon an m'a kɛ wari kama an m'a kɛ jɔyɔrɔko kama jɔyɔrɔko kɛlɛ tɛ mais an y'a kɛ jamana ka basigi de kama an y'a kɛ mɔgɔw ɲin lakanani de kama parce que joli bɔn jamana mɔgɔ tila bi donc pour k'a fɔ an na k'a fɔ ko hakilina wɛrɛ bana hakilina wɛrɛ t'an na an ka hakilina bana dɔrɔn o ye jamana ka basigi jamana ka lakanani ani mun b'a to transition mana ban an bɛɛ an bɛ se ka élection kɛ élection jɛlen u bɛna président ɲuman sigi président min b'a to an tɛ segin an kɔ bilen président min b'a to ni gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ parce que mɔgɔ ko fana b'a la dɔɔni parce que ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔ ne filɛ donc n'i ye mɔgɔ ɲuman sɔrɔ a ka ca ala fɛ i kɔmɔgɔ u bɛ ɲa ni ɲɛmɔgɔ ma ɲa kɔmɔgɔ hali ni ɲandi ka di o caman bɛ tiɲɛ parce que u b'a ye ɲɛmɔgɔ a tiɲɛ t'a kɔnɔ donc k'a kɛ aw ni an bɛɛ ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ pour que transition mana ban an ka se ka président ɲɛnama sɔrɔ président b'a to jamana in tɛ segin a kɔ bilen mɔgɔ kelen fana baara tɛ jamana ka basigi sɔrɔsi ka baara b'a la dɛ mais a bɛɛ fana ka baara b'a la parce que n'i y'a ye bɛɛ ni jɔyɔrɔ don ni mugu ci kɛra o sɔrɔsiw ka baara ye mais mun ye kuma o y'aw de ka baara ye parce que ala ye o se d'aw ma o barika don aw ka kuma na mun b'a to n'a kumana mɔgɔw fɛ u b'a lamɛn jamaw de fana b'aw kɔ donc n'i y'aw ka jama bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ fana a tɔ bɛ dɛn donc n'aw participera ko ko la ka ca ala fɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ la bɛn minnu la donc a ɲin'a fɛ hali bi aw ye ko wale minnu kɛ ka jamana basigi hali bi aw ka continuer fɛ jamana mɔgɔw b'o la bi solution fila t'a la dɛ soit an bɛ jɛ an bɛ sɔn ɲɔgɔn an tɛ ɲɔgɔn kɔ jamana bɛ taa ɲɛ soit an bɛ kɛlɛ kɛ an bɛ fɔrɔfɔ ɲɔgɔn kɔ jamana ko a bɛ ɲagami ala k'an kisi k'an tanga o ma donc mun b'a to bibi in na kɔni solution foyi de tɛ yen an ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ nin jo b'a la nin jo t'a la an mago t'o la bi an ko mun na an bɛɛ k'a sɔn jamana in ka taa ɲɛ ni erreur minnu kɛra ko erreur corriger ni hakilina ɲuman minnu fɛ ka baara k'o kan donc o de bɛ se k'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ parce que jamana an ka jamana an kɔlɔsi bi an kelen ta tɛ bilen dɛ donc ko caman bɛ jamana in kɔfɛ donc a tɛ ɲɛ fo maliyɛnw de ka bɛn ni maliyɛnw ma bɛn mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ an ka jamana na ala k'an kisi k'an tago ma donc o tɛmɛnen kɔ an bɛ fɔ information wɛrɛ d'aw ma gɛlɛya waati natɔgɔya don n'a b'a fɔ o ma ko contexte ani ko minnu kɛra ka tɛmɛ n'i y'a ye fanga i bɛ ka fanga ɲɔngiri la parce que mankan de kɛra n'o ye mouvement M5 RFP n'olu tun b'a jukɔrɔ donc n'i y'u lajɛ bi mɔgɔ sugu bɛɛ b'u la i mana couche fɛn fɛn ta a bɛɛ b'a la diinɛmɔgɔ b'a la
politicien b'a la sénégalais b'a la bɛɛ b'a la société bɛɛ de b'a la donc an ye maintenant an y'a ŋaniya ɲini ka tila ka aw ka dɛmɛ ɲini o fɛ mun b'a to an bɛ se ka premier ministre poste ta ka di olu ma donc o ɲini aw fɛ aw ka an dɛmɛ o baara kɔnɔna na a tɛ se ka taa aw ka yamaruya kɔ donc an b'o yamaruya ɲini aw fɛ k'o dɛmɛ ɲini aw fɛ o premier ministre mun na nommé tile damadɔni nata la ale bɛ consultation kɛ ni bɛɛ ye diinɛmɔgɔw syndicaliste société civile parti politique pour que se ka bɛn ka gouvernement sigi sen kan gouvernement na ni bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mun b'a to an bɛ se ka transition tɔ laban transition tɔ ma ca bilen a cayalen b'a kalo 8 kalo 7 a banna ka ban donc an bɛ mun ɲini aw fɛ k'aw deli k'a fɔ aw ka jamana a y'an dɛmɛ an ka jamana in basigi a y'an dɛmɛ an ka jamana in dilan bɛɛ ni jɔyɔrɔ don hali bi o de tun bɛ fɛ ka fɔ an na k'aw fo dan tɛ foli mun na ka ɲini ala ka jamana in dɛmɛ ala ka jamana basigi ala ka jamanadenw lakana. An balimaw ni Asumu Koyita ye a fɔli ka segin a kan ka bɔgɔrɔ dɔn ka sɛbɛkɔrɔ bɔgɔrɔ dɔn a kun ye fɛn min ye tuma dɔ la dabɔkun ye aw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw de ye sabu min y'a to u ye yɛlɛma don jamana kuntigiya la ani u yɛrɛ wulila ka fara jamanadenw kan ka Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in bɔjɔ a ye hakilina minnu fɔ hakilila ka fɔ faamuyana nka Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in hali ni tun ye sɔrɔlasiw bolo fila fa sanu na mun n'a fɔ k'a fɔ yala nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye wa tiɲɛ don nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nka tuma o tuma ni jamana ni a mara gɛlɛyara ni jamanadenw kɔni n'u murutila bɛɛ fanga sigilen ma hali o y'a sɔrɔ o tun y'a sɔrɔ k'a fɔ jamana ka jamanadenw yɛrɛw ka halala fanga sigilenw ye a nana ye Mali in kɔnɔ yan n'olu kɔni o jamanaden ninnu n'u murutira n'u ye juru tigɛ tuma o tuma k'a fɔ u tɛ fanga in fɛ min da ka di fanga na o de ni jamanadenw ka bɛnko la o tasuma o fitinɛ tasuma ka fa n'o tɛ n'a mɛnɛna ka se hakɛ dɔ la sɔrɔlasi minnu ni olu ye marifatigiw ye n'olu da donna kɛlɛ la o fanga bɛ bɔjɔ o kɛra ATT ka fanga na a kɛra Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga na nka a bɛ kɛ tuma o tuma i b'a sɔrɔ kulu dɔ de bɛ wuli Amadu Tumani Ture cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a bɛ ale ta kalama a gɛlɛya ko Mali sɔrɔlasiw fagara ye a nana kɛ k'a fɔ MLA ani Faransi marabagajugu u donna janfa la ka Mali buruja an ka don kibaru la an tun y'a jira u la k'a fɔ Faransi de ye a fɔ burudamɛ tuaregidenw ye u ka karafi kɔla bila k'u b'u fa dugukolo tigɛ ka bɔ Mali dugukolo la k'a d'u ma o waati Nicolas Sarkozy Faransi jamana ɲɛmɔgɔjugu in ale de ye o janfa jugu tigɛ nka bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ Mali ani Libi tɛ dancɛ bɔ jamana minnu n'u bɛ Mali ni Libi cɛ o ye Niger ani Algérie olu de ni Mali bɛ dancɛ bɔ yala ATT de ye diɲɛ k'a fɔ ko ninnu ka na wa hakili la k'a fɔ ATT a ma faamu k'a fɔ Faransi ka janfa labɛnnen tun don tuma dɔ la a yɛrɛ dun tɛ balo la bi ale ye sira di o tuaregiden ninnu nana n'u bolola marifa ye u nalen de sa ja ŋaniya tun b'u la o ŋaniya de laban nana wolo malidenw fagali sɔrɔlasiw olu gɛnni kɛlɛ gannen sa sɔrɔlasimuso dɔw de wulila ka ti sɔrɔlasimuso u cɛw bɛ ka fa cogo dɔ la k'a ye k'a fɔ ko fɔra k'a fɔ ATT yɛrɛ de faralen don u b'a fɔ minnu ma ko rebelles an da tɛna se walawalali ma bi o kɛra ATT ka fanga firili ye kapitɛni Amadu Yaya Sanogo ninnu olu ye ATT ka fanga bɔjɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keïta nana sigi fanga na waati min kulu dɔw de wulila o kulu in a bɛ fɔ de ma ko M5 RFP olu laban fana nana ye k'a fɔ tuma dɔ la Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in a bɛ ka taa sira sugu minnu fɛ olu yɛrɛw ka fɔcogo a n'u ka faamuya cogo la n'u ma bɔjɔ Ibrahim Boubacar Keïta bɛna jamana in se min ma o ye ka jamana ko ban pewu u ka fɔcogo la olu minnu bɛ yen n'u farala ɲɔgɔn kan nin ye Ibrahim Boubacar Keïta kɛlɛbaw ye o kɛra o farala ɲɔgɔn kan juin kalo tile 5 san 2000 ni san 20 ninnu wulili min kɛra o wulili IBK ka fanga mafiyɛra ka se hakɛ dɔ ma o de senfɛ sa min ye Asimi Goyita ninnu ye u n'u jɛɲɔgɔnw fana nana Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga bɔjɔ nka minnu y'a kɛlɛ jujɔnbaw ye a bɛ fɔ olu de ma ko M5 RFP o wulikajɔ min kɛra juin kalo o tile 5 ɲinɛ san kelen kɔfɛ juin kalo tile 5 u b'a fɛ ka ɲɛnamaya juma nata o de siratigɛ la sa u b'a fɛ ka jamalajɛ ba kɛ o jamalajɛ ko olu kɔni tuma dɔ la komi u da donna fanga na wali ka laɲini ye k'a fɔ kabini sɔrɔlasiw nana IBK ka fanga binnen kɔfɛ baara tun kan ka kɛ kɛcogo min a ma ɲɛ tiɲɛniw donna la o tiɲɛni ninnu ladilali o de la u ko k'olu bɛɛ don cɛsiriw
cɛsiriw da fɛ cɛsiri minnu bɛna ladilali kɛ furancɛ fanga in a bɛ se ka baara cogo ɲuman minnu na a bɛ se ka fori cogo ɲuman minnu na o siratigɛ de la u ye jamakulu wuli jamakulu in a bɛ tile damadama bɔ bi olu bɛ ka taama ka maa dɔw sɛgɛrɛ n'o ye faso dugulenw ani jamana kolatigɛla minnu bɛ yen o kɛra dugulenw ni forobamɔgɔw ye o kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔw ye o kɛra laada ɲɛmɔgɔw ye o ci ɲɛmɔgɔya bɛ min bolo kunungo o ye Jamil Bitare wala o ci ɲɛmɔgɔya bɛ maa minnu bolo o ye Jamil Bitare ye o Jamil Bitar k'u taamana ka maa caman sɛgɛrɛ o dɔ ye jɔnni ye o ye Isa Kawo Jimi ye Professeur Clément Dambele ninnu fila bɛɛ lajɛlen tun ye misɛnkɛrɛfɛ mɔgɔw ye nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an da bɛna se maa min ta ma bi o ye Imam Mahamud Diko de ye o Imam Mahamud Diko mɔgɔ sɔnna ma o mɔgɔ ma sɔn ma o a kɛra maafɛla ye o a ma kɛ maafɛla ye o a diyara maa ye o a ma diya maa ye o ale de tun ye u yɛrɛw ka fɔcogo la ka fɔ a bɛ fɔ min ma ko autorité morale jama o jama i m'a ye denmisɛnw ko ten ko cɛkɔrɔba ka ye warasu ɲɛ olu b'a dɔn k'a fɔ Imam Mahamud Diko ye mɔgɔ min lamɛnlen don jamanadenw fɛ wa a ka wuli ka dɔ ma daminɛ bi kabini 1991 kabini o wuli ka dɔ senfɛ o yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi kabini o waati fo ka na Général Musa Tarawele ka fanga in bin Général Musa Tarawele ka fanga in bin na jamanajɛ ni cɛsiri ni ko kɛra o kɔfɛ Imam Mahamud Diko tun sen bɛ nin bɛɛ lajɛlen na Imam Mahamud Diko mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min wulila ka kangari gwɛlɛn da Ibrahim Boubacar Keïta ye a ka fanga maracogo la hali n'a y'a sɔrɔ kɛ ko ale sɔrɔla mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in sigi fanga fɔlɔ tako fɔlɔ ko don ne yɛrɛ b'o ko caman kalama ale yɛrɛ kelen tɛ hali ne yɛrɛ tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ni ko i bɛ nin ko in mamu cogo la a kɛra minnu ɲɛna olu bɛ se ka kɛ seere ye ni Jose Tarawele yɛrɛ hali sini cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba dɔw ko Jose n'i y'a ye k'a fɔ i bɛ ka fanga sigi tako fɔlɔ la anw taara wuta ye a kɛra e ka sabu de ye sabu ala ko tiɲɛ waati o y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta tun tɛ foyi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bamanankan kɔni hakili b'a dɔw la n'a ye kunnafonilaselaw n'a tun y'u welelen kɔfɛ a bɛ fɛn fɔlɔ min fɔ a b'o fɔ k'a fɔ Jose de bɛna ɲininkali kɛ bamanankan na o tuma aw tɔw aw bɛ ne ni Jose ka baro in ta aw bɛ taa o labɛn n'o ma bɛn mɔgɔ min ma ala k'o tiɲɛ a b'a fɔ ye ko tuma n'o ma bɛn maa min ma o tuma e ka taa kɛnɛ ma a y'o fɔ o tɛ siɲɛ kelen o tɛ siɲɛ fila k'a to fanga ɲini na ala ko tiɲɛ jamana kɔnɔ taama yɔrɔ ka dɔgɔn fo n'i y'a bɔ Kidali la n'o tɛ yɔrɔ caman bɛ yen n'a tun bɛ taa yɔrɔw la wele tun bɛ bila ne ma o y'a sɔrɔ Mamadu Kamara o de tun ye a ka kɔrɔsigi ye nka IBK nana sigi fanga na o y'a sɔrɔ o tun ye a ka kɔrɔsigi o laban nana kɛ a ka minisiri min bɛ kibaruyaw ani jamana yɛrɛ marabaw ka dandegeli kɛ k'o to o minisiriya kɔni na IBK ma fɛn kɛ fo k'a sɔrɔ wele ka bila ne ma nka o kɔfɛ de sa tuma min na Bu Ture ninnu nana kɛ a kɛrɛfɛmɔgɔw ye ani Sanbi Ture a nana se yɔrɔ dɔ la o kɔni ne dabɔ a ko bɛɛ lajɛlen na nka o kɛra cogo min an tɛna walanwalani wɛrɛ kɛ o la Ibrahim Boubacar Keïta kɔni ne bɛ se k'a ka seere fɛn caman bolo kan ne Imam Mahamud Diko n'a fɔra k'a fɔ ale tun ye IBK maa ye o kuma ye tiɲɛ kɛ a yɛrɛ b'o kalama o de kɔfɛ sa jamana mara cogo min a nana wajibiya komi ale tun ye Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔ ye degun min ni dimi ani tuɲuni min bɛ jamanadenw na a ye fɔli daminɛ o la san o san diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ wele san yɛlɛma duwawu don na o kɛnɛw kan Imam Mahamud Diko a tun bɛ IBK ka fanga fiɲɛ kofɔ ala ko tiɲɛ a ye kangari caman da ye jamana mara ye fɛn dɔ ye ni i ma kunnaja ni jamana fanga kalifari la ni ma kunnaja ni ma dɛmɛba ɲumanw ni maa kɔnɔ jɛlenw sɔrɔ hali ni ŋaniya jɛlen don a dɔ la a bɛ dafiri bolo o de Ibrahim Boubacar Keïta sɔrɔ sa wa o de ma Ibrahim Boubacar Keïta sɔrɔ wa hali bandaw o de bandaw sɔrɔ wa o de ma bandaw sɔrɔ wa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ne b'aw to aw yɛrɛw ka hakili jagabɔ la o Imam Mahamud Diko MCNGRFP ma lajɛ kɛ hali tuma dɔ la n'i y'a ye k'a fɔ u ka jama a kɛra jamana lahawta ye ka se hakɛ dɔ ma a sabu tɛ foyi ye fo Imam Mahamud Diko bonya ni danaya min b'a kan jamanadenw u limaniyalen don n'a ye diina ni tiɲɛ ani jamanajɔ sira fɛ baro caman sen fɛ min tɛmɛna ni a cɛ a y'o kuma ninnu sɛbɛntiya an balimaw o siratigɛ de la komi ninnu u b'a fɛ ka jamalajɛba kɛ u ye jamakulu de wuli o jamakulu o de taara bɔ Imam Mahamud Diko ye n'o y'u ka kulu ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ min ale b'u bilasira a b'u ka kuntigiya la ni hakili ni kodɔn ye o Imam Mahamud Diko min kabili Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in firila fo ka se bi ma a y'i mabɔ jamana in politiki maaw senfɛ kumaw cayara kosɛbɛ
ninnu b'a fɛ ka jamalajɛ min kɛ yala Imam Mahamudu Dicko n'a ye a kɛnɛ kan juin kalo tile 4 juma nata wa aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Imam Mahamudu Dicko a tun ye i kanabɔ ka dantigɛli kɛ o ye ŋaniya jira ye ka labɛn cogo kura kɛ faso Maliko la ni Mali kɛra so ye so bi jɔ jɔsen minnu kan k'o jɔsen kuraw ko olu dilan cogo kura la o tubabukan de ye ko manifeste pour la refondation ko malidenw fo an ka bɛn jamanadenya layidukan dɔw la fasodenw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka don forobabulon kɔnɔ ka bɛn jamana kungo ni jamana dilancogo fɛɛrɛ kura kan a tun ye nin kuma in fɔ o de kɛnɛ kan sa min ye Jamil Bitari ale ye M5RFP mɔgɔw ka ciden ye a sera yen tuma min a nakun ye fɛn min ye a ye ɲɛfɔli kɛ o la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an t'o lamɛn jango an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a nakun ye min ye parce que n bɛ sira min kan bi cidenya de don ni ci sira kun tɛ kanal wɛrɛw bɛ yen n bɛ se so kɔnɔ o kun bɛ kɛ cogoya wɛrɛ ma mais bi kɔni n bɛ sira min kan ci de donna n da la ne de bɛ délégation ɲɛma bon comité stratégique mɔgɔ je crois 5 personnes mɔgɔ 5 de faralen bɛ ne kan bon olu de ye kɛnɛ in sɔrɔ donc an nali baasi tɛ hɛrɛ sira de don toujours ka na kan'i fo k'i waleɲuman dɔn parce que mɔgɔw tɛ min dɔn an caman bɛ nin ko in kɔnɔna na ala sababu e sababu bon n'i y'a mɛn M5RFP a tu tigɛra de mɔgɔ min y'a tu tigɛ tu tigɛba fɔlɔ kɔni o ye e ye ka sababuya kɛ min ye a kɛra ala ɲɛna a kɛra buna adamadenw ɲɛna donc M5 yɛrɛ anniversaire san 1 a bɛ dafa juma don normalement c'est le 5 mais bɔlen in kɛra juma de donc o juma bɛ bɛn le 4 ma donc mɔgɔ tɛ wele i yɛrɛ ka ko la mais ko n'a taabolo de don ka sababuya kɛ waati tɛmɛlenw na bon i yɛrɛ ye déclaration dɔw kɛ k'a fɔ alimamiya cadre kɔnɔna na i bɛ na misiri baara ninnu i bɛ continuer n'o ye waati kɔnɔna na mais ni i ye mɔgɔw wele parce que an ka kow bila u minɛnw kɔnɔ n'i y'a ye bɔli kɛra le 5 i ye wele bila mɔgɔw ma o mɔgɔ caman sigilen bɛ bi o ni ne yɛrɛ ka jate la dɛ o ye n ka faamuyali cogo ye o ni retour ka kan bi ka sababuya kɛ n'i ye mɔgɔw wele ni baara dɔ kɛra n'a a ɲɛna a ma ɲɛ o y'an ka bunadamaden baara cogoya ye compte rendu kan ka k'u ye aya ni baara kuraw min fana bɛ sen na n'o kan ka boloda an kan ka jɛ ka o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye k'a fɔ an bɛ yan bi fanga sira fɛ fanga sira tɛ parce que jɛ kɔnɔna na a mana kɛ cogo o cogo buna adamadenw waati dɔw la mɔgɔw bɛ kuma mais e yɛrɛ personnellement ni min t'i dɔn ne kɔni bɛ dɔɔnin dɔn n'i ka kuma man ca bon kuma bɛ kuma na o bɛɛ tɛ se ka fɔ jama na mais a gundo an bɛ dɔɔnin dɔn a na donc mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ M5RFP tɔgɔla bi an nana kuma sira fila tɛ yen dɛ sira in ye kelen ye M5 ye e ta ye bi i ta de don sini awa n'a ɲɛna Imam Dicko n'a tiɲɛna fana Imam Dicko tɔgɔ in kɔni a tɛ se ka taa kɛ e dan cogo si ma parce que diɲɛ y'a ye sur le plan international et le plan national donc bi normalement mɔgɔ caman kun kan ka na mais réunion caman de donna ɲɔgɔn na président Choguel ko ni n sera yan n k'a ka foli n k'a las'i ma k'a yɛrɛ bɛ sira la
k'a yɛrɛ bɛ sira la parce que hali ne bɔli laban min kɛ yan an kun kan ka s'i ma mais ani ko girigara ninnu donna ɲɔgɔn na donc o de y'a bali a don n'o tɛ ne yɛrɛ tun ye weleli kɛ n ko an bɛ sira la bon donc vraiment k'a f'i ɲɛna ko hali bi kalifa in k'a kuraya donc je crois que ci min kɔni donna n da la principalement o ye k'a fɔ fana le 4 an jigiya b'i kan hakilina b'i la ni i ka programme kɔni ma a tiɲɛ i bolo a ka di M5 en tout cas jamakulu bɛɛ lajɛlen i ka y'a kɛnɛ kan k'a fɔ an y'an dogo ka na o de la n ko médiaw ka na pour que diɲɛ ka k'a seere k'a fɔ ko tɛmɛna nin cogo de la filiw min tɛmɛna filiw min an donna kɔnɔ bunadamaden baaraw de don ne yɛrɛ kɔni personnellement n bɛ se ka kuma bi jeunesse tɔgɔ la jeunes fɛn o fɛn dérapé la n b'a ɲini fɛ kɔrɔndɔya la karamɔgɔya la i ka yafa anw ma ala ni kira jati kama an bolo fila b'an kɔ bi an bolo fila b'an kɔ sini donc vraiment n bɛ fɛ k'o de fɔ introduction na ni yɛrɛ ni b'an bilasira cogo min na ni min bɛ yen vraiment an y'a décider commission in kɔni sigira ne de bɛ commission in ɲɛma a sigira k'a sɔrɔ Bandaw ni Mokhtar Wane u ka démission ma annoncé bon an ye démarche min daminɛ fana n b'a f'i ɲɛna an sera an balima dɔw ma n'o ye Clément ani Kawjim ani Banjugu ani Sufi Bilal ani non Aïdara Chouala Baya Aïdara an sera o fana ma donc an kɔni an bɛ bɛn ni keleya de ɲini parce que y'an kalan o de la depuis ne yɛrɛ ni i ye ɲɔgɔn dɔn fo bi bɛn ni keleya an mana fɛn o fɛn i b'a fɔ an ka bɛn i b'a fɔ an ka wuli ka se mɔgɔw ma donc o ye hakili baaraw ye ne kɔni i ye n bilasira don caman k'a sɔrɔ bi ma se awa n ma sira in ma fara dɛ donc vraiment kana k'i fo bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la hakɛto bɛ kuma in ni fili sɔrɔla kɔnɔna na ne ka kuma de don an balima nin tun ye Jamil Bitar nin tun y'a nakun ye a ye fɛn min fɔ o de tun ye nin ye minnu yɛrɛ kɔni n'o ye M5RFI mɔgɔw ye u ye ɲɛmɔgɔyakulu sigi u b'a fɔ kulu nin ma ko comité stratégique du M5RFI kodɔnnaw ka ɲi jama ye a kana kɛ bɛɛ ka t'i ka fan o siratigɛ de la ninnu ye kodɔn ni ɲɛmɔgɔyakulu dɔ sigi dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ u ka laɲini ye fɛn min ye fasoko la o laɲini ninnu bɛ se ka sɔrɔ cogo min olu de ye maliden cɛman ni musoman wele minnu ni olu kɔni miiri la ka fɔ faso in sera yɛlɛma ye yɛlɛma min ni an bɛɛ lajɛlen b'a an niyɔrɔ sɔrɔ a la faso kɔnɔ bɛɛ ka wuli bɛɛ ka taa faso kumabɔli kɛnɛ kan Cogɛli Kokala Mayiga tun ye kuma nin fɔ o kuma ninnu ɲɛfɔra kunungo nka min ye Hima Mamu Diko yɛrɛ ye yala ale dun ye nin ko in ninnu nana kuma ɲɔgɔnya min b'a fɛ a ye o f'u ye Hima Mamu Diko dun ye mun de fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an k'o lamɛn tuma dɔ la min ye Imam Mahamudu Diko ka hakilinaw ye a yɛrɛ bɛ lahalaya min na bi fɛn min b'a fɛ komi a mɛnna ka sɔrɔ a ti kuma an t'a lamɛn bisimila bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaikum warahmatullah ala k'an bɛɛ sababa ma ala k'an bɛɛ sababa dɔ i nana ye ni jɛɲɔgɔn a diyara n ye a bonyana n ma mɔgɔ tɛ kuma ka tila k'i yɛrɛ sɔsɔ ne y'a fɔ bi ko tɛ n ko fɛn o fɛn n'a bɔra mɔgɔ wɛrɛ la ka se ne ma kumakan jugu do wale jugu do fɛn wɛrɛ de do fɛn yafalen do ne yafalen do ka kɔn n tɛ se k'o fɔ ala ɲɛna ka tila ka fɛn wɛrɛ mara n dusukun na mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛn o fɛn fɔ wali ye fɛn o fɛn kɛ a jate k'a fɔ ko yafa kɛra a ma foyi tɛ n dusukun na ka ɲɛsin mɔgɔ si ma
ne tɛ se ka jɔ minbar sanfɛ k'a fɔ mɔgɔw ye u ka kɛ mɔgɔ ɲumanw ye ne yɛrɛ ka tila ka juguya minɛ n dusukun na mɔgɔ si tɛ ka juguya si tɛ n dusukun na mɔgɔ ka kɔniya tɛ n dusukun na adamaden ye adamaden de ye ne man bon fili ma a bɛ se ka kɛ adamadenya la ni baarakɛɲɔgɔnya la ne ye acte minnu posé mɔgɔ dɔw fɛ fili don olu fɛ fili don kuma u ka kan ka min fɔ a la adamadenya la u y'o fɔ a la vraiment ne yafalen bɛ bɛɛ ma foyi tɛ n dusukun na ka ɲɛsin mɔgɔ si ma n y'a fɔ kunun ko n y'a fɔ bi sini fana n b'a fɔ ten diɲɛ média bɛɛ ye ne wele ka ne ɲininka Jeune Afrique n wele nin sigiyɔrɔ in na u nana yan u ka ciden nana yan mun b'i ni M5 cɛ n ko fɛn tɛ n'a cɛ a tɛ n'olu cɛ a tɛ ni maa wɛrɛ cɛ k'a fɔ k'o ye kɛlɛ ye mɔgɔ tɛ M5 la ko ne ni e delila ka kuma dalaminɛ an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn tɛ yen ko an bɛnna nin kan ne ni e cɛ ala yɛrɛ b'a dɔn seere don an bɛnna nin de kan ko ne fɔra o kɔ ne ye min kɛ a bɛ se ka kɛ o ye ne ka faamuya ni ka hakili cogoya ye an sera yɔrɔ dɔ la ne ye diinɛmɔgɔ ye ne ye alimami de ye jamana yɛrɛ tangani kosɔn parce que alimamiw u man di ne ko o kuma ne bɛ segin n ka misiri la ka ko in to politiki mɔgɔw bolo n'o taara ko wɛrɛw taara b'o la adamadenya kow de don fɛn caman bɛ se ka bɔ a la et puis ni mɔgɔw hakiliw wulila dusu wulila bɛɛ b'i ta fɔ fɛn o fɛn fɔra o la ne kɔni fɛ vraiment o ye fɛn ye min tɛmɛna min ka gɛlɛn bi c'est le Mali an ka jamana de ka gɛlɛn n'a ye ne to nin sigi in na don dɔ la ka manifeste dilan n ko ni jamanadenw an ma pacte républicain kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in ta an hakili la ko a bɛ kɛ cogo o cogo a tɛ kɛ ten an bɛ boli ko an bɛ taa élection na élection dans ce contexte le taux se resserre contre le Mali an sigilen o tɛ a kɛcogo tɔ ye dɛ an hami man kan ka kɛ fanga ye ko an ka fanga de sɔrɔ hami ka kan ka kɛ fɛn min ye n'an ye fɛn min sɔrɔ an bɛ jamana kisi cogo di k'a bɔ nin kunbala in na n'o de ye anw wulikun ye n'o de ye anw jijakun ye mɔgɔ o mɔgɔ y'o de ɲini n'o de e bɛ ɲɔgɔn fɛ n ka sɔrɔ i la o n ka jan i la o n'a kɛ kun dɔ ye jamana in bɛ kunbala min na a ka se ka bɔ o la walahi ne e bɛ ɲɔgɔn fɛ donc problème si tɛ hakilina min mana sɔrɔ ne bolo bilasirali kan na ayiwa hakili ɲuman na k'a ɲɛsin aw ma k'a ɲɛsin jamanaden tɔw ma problème si tɛ ne bolo a la mais je crois que jamana bɛ situation min na bi a b'a exiger anw kan ka wajibiya jamanadenw bɛɛ kan taire tout ce qu'on a comme haine comme rancœur a fɛn o fɛn b'an dusukun na k'a to jamana yɛrɛ kosɔn bi ka fara ɲɔgɔn kan parce que seuls ensemble nous pouvons relever le défi mais ni jamanadenw ma bɛn ko la a tɛ ɲɛ dɛ bon mɔgɔw tɛ se ka bɛn n'u tɛ mun ni ɲɔgɔn kɔrɔ u tɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ i ni mɔgɔ jara ni ko kelen y'a ye a tigi la ko a ma bɛn i ma dɔrɔn i n'a bɛɛ fara kɔrɔ ye k'a fɔ i ka muso furu ta bɛ caya dɛ ni mɔgɔ ma jara don dɔ i bɛ fɛn dɔ y'a la min man di ye bon mɔgɔ tɛ se ka kɛ hadamadenya la n'i ye fɛn min y'a tigi la n'o kɔni ma taa e jimi sanfɛ dɔrɔn i bɛ sinikan fɔ i bɛ fɔbaliw fɔ o hɔrɔnya ni hadamadenya la anw ka jamana tabiya to ye a danbe to ye ko caman kɛra vraiment c'est regrettable mais a kɛra il faut qu'on ait le courage de le dire adamadenw bɛ bɔ ɲɔgɔn bolo mɔgɔw bɛ se ka kɛ u ma ɲɔgɔn faamu k'a sɔrɔ aw ma se yɔrɔ dɔ la danbetigiya ni mɔgɔya ni hakilimaya la ko bɛ ko la o ma kan ka fɔ il faut jamais insulter l'avenir mɔgɔ m'a dɔn tɛ ɲɔgɔn faamu bi sini aw mago bɛ ɲɔgɔn na i ni dɔ ka di bi sini aw bɛ kɛlɛ min b'o cogo de la kuma a kɛra sugu o sugu ye i tɔtɔ voilà il faut voilà l'extrême dans tout n'est pas bon kɛra fɛn o fɛn ye o tuma jamana in kɔnɔ an k'an jija bɛɛ k'i tɔtɔ an ka jamana yɛrɛ de makara an ka jamana in bɛ yɔrɔ min na bi anw de ka kan k'a makara mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ anw wa ni anw ma ɲɔgɔn faamu k'a makara a jɔrɔ bɛ na dɛ je suis très heureux vraiment aw nana ne ka nin message fɔ aw ye ka profiter aw ta in fɛ k'a fɔ jamanaden bɛɛ bi an mago b'a la fɛn o fɛn b'an kɔnɔ an k'a kunu jamana yɛrɛ kosɔn voilà mɔgɔ différent la a tɛ ban o
mais vraiment an ka lajɛ ni jamana in bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka nin étape min n'an b'a la ka se ka nin traverser o tɛ waati min don a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ ce n'est pas le moment pour les détails le diable est dans le détail du détail caman ma kan ka lajɛ l'essentiel il faut aller vers ça c'est comment sauver notre nation qui est en train de s'effriter, qui est menacée aujourd'hui, l'existence même du Mali, qui est en cause. O jamana an ye kɛlɛ wɛrɛ sɔrɔ min t'an yɛrɛ dama kɔni ka bila ɲɔgɔn na ani diɲɛ bɛ ɲɔgɔn na maa wɛrɛw fana b'aw nɔfɛ aw yɛrɛ dama fana bɛ ɲɔgɔn na o ko bɛ dilan wa bon kuma ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ni fɛn o fɛn n'an bɛna kɛ ala k'a bɛɛ kɛ ɲuman ye ala ka yafa nɔgɔya an ye jamana ala k'a basigi ala k'a hɛrɛ caya ya rabbal alamin assalamu alaikum merci bien bon kumakan min bɛ n bolo ko in na o ye nin ka dugawu kɛ hali bi fɛn o fɛn n'a bɛna kɛ ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye jamana ka lafiya bɛ ko o ko la a bɛn bɛ ko o ko la a sɔrɔ bɛ ko o ko la ya rabbi ala ma o kɛra ala k'an ci ɲuman na voilà merci bien amin ya rabbi ala k'an ɲɛ min la amin ya rabbi ala k'an ɲɛ min la c'est une encyclopédie don o don i bɛ nana i bɛ kalan nin siraw de jirala anw na o siraw de jirala an na n'an se o ma waati o waati data bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na aw yɛrɛ ye nin mɛn dɛ voilà je vous ai toujours dit que nin encyclopédie don inchallah ninnu tɛ sɔrɔ tubabuw ka gafew kɔnɔ ça c'est des leçons de la vie i y'a faamuya fulaw ko ten ko misiri nɔnɔ to a fɔ joli to a yɛrɛ la ka nɔnɔ bɔ tiɲɛna kɔni bon nin bɛɛ b'a jira muɲu ni sabali an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka sabali an kɔni an bɛ yafa ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ mun tɔɲɔna mun yɛrɛ tora nin ko ninnu kɔnɔna na hali bi an b'a ɲini aw fɛ an bɛɛ ka jɛ ka dubabu k'u ye mun yɛrɛ bɛ degun kɔnɔna na ala ka lafiya d'u ma ala ka jamiya ala ka basigi vraiment bon a diyara n ye on ne s'attendait pas à moins que ça vraiment aw ni ce dɔgɔnin bon n yɛrɛ den fana voilà donc vraiment an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama semasi cadre kɔnɔna na jɔyɔrɔ ye la bon vraiment k'u bɛɛ fo n bɛ fɛ k'a fɔ fana bɛɛ lajɛlen k'a faamuya kuma bɛɛ n'a fɔ don ne sera M5 kɔnɔ ala sababu ale sababu ni maa min tun ye ne ka bɔ M5 la seconde in t'a kɛ mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ kuma bɛɛ n'a fɔ don n bɛ fɛ que vous le prenez en témoignage a yɛrɛ bi yan bi a sigilen tɛ n'a ye ko n b'a fɔ a ɲɛna ne ka tɔn ye décision ta don min na u ko ni imamu tɛ an tɛ don a kɔnɔ ji bɛ n'a tɛmɛ sira awa ni ko tun b'a ma n'a tun ye ne wele n kelen bɛ wele an kaburu kɔnɔ bi tun t'anw sɔrɔ a kɔnɔ donc k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ nin baara in bɛɛ bɛ kɛ ɲɛ sira kan kuma wɛrɛ tɛ yen toujours n dɔgɔ i muɲu sabali mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan bon nin ye kumakan ye bi tɛ peut-être sini a nafaw bɛ na o an bɛɛ lajɛlen an ka yafa ɲɔgɔn ma donc bi kɔni tun y'a fɔ dɔ ye olu yafa ma parce que je voulais vraiment ka nɔgɔ bɔ a la bɛɛ lajɛlen k'a faamuya k'a fɔ bitar M5 ala ta kɔfɛ a sababu ye e amina yarabi a bɛ ko kelen de dira danaya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ sabara ye tiɲɛ fɔ n'ale m'a fɔ ne t'a fɔ a ɲɔgɔnna caman fana bɛ yen mais a fɔ kun nafa jumɛn b'a fɔli la parce que ne ma bɔ M5 la ko kɛlɛ kɛra
ko fɛn dɔ kɛra imam la o ma bɛn a ma o ma k'a la o kabini an jara mɔgɔ si ma dɔgɔyama ta ka ne sɛgɛrɛ a ko in kɔnɔ a bɛ se ka kɛ ne ka hakilina dɔw ni n ka faamu cogo dɔw ne y'o kɛ o ma faamu mɔgɔ dɔw fɛ c'est humain ni min ma faamu mɔgɔ bɛ se ka interpréter o cogo la mɔgɔ b'o faamu vraiment c'est humain pour cela ne ma a commentaire que ma jaabi ma fɔ kariw ye nin fɔ ma nin fɔ non je crois que parce que c'est la vie voilà ko dɔw bɛ se ka gɛlɛya bi sini a bɛ nɔgɔya anw ye min kalan moi je suis un homme de foi donc ne ka réaction ni mɔgɔ wɛrɛw ta ma kan ka kɛ kelen voilà anw ye min kalan ni maa jɛra n'i y'a kɔn cogo o cogo a kɔn k'a dan hakɛ la i bɛ maa dɔn kɔ bi sini o bɛ k'i jɛɲɔgɔn ye n'i y'a jara fana cogo o cogo i dan to a ka kɛ hakɛ la i ni maa bɛ se ka ja bi sini aw bɛ goya adamadenya taabolow de don c'est des choses de la vie donc moi j'ai été enrichi n ye fɛn caman faamu n ye fɛn caman sɔrɔ n ye jamana dɔn n ye mɔgɔw cogoyaw dɔn j'ai vu la réaction des gens par rapport à beaucoup de situations ne y'a to j'ai compris pourquoi notre pays se trouve dans cette situation et nous avons besoin aujourd'hui de tirer les leçons ni hakilima kɔni ni ko y'aw sɔrɔ n'a b'a la ɲɛni de kosɔn hali n'a gɛlɛyara a ka kan ka leçon de tirer à la pour que sini a kana bin a ɲɔgɔn na aujourd'hui c'est tout le Mali qui doit tirer les leçons vraiment de ce qui s'est passé du parcours qu'on a eu des erreurs parce que nous sommes humains et tout le monde est perfectible a tɛ fɔ ko ne ye Allemagne mais ko ne tɛ fili n ka kow la non n bɛ se ka fili comme tout le monde voilà ne filila mɔgɔ bɛ se k'a faamu cogo dɔ la olu fɛ i filila a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ fɛ i ma fili nka olu kɔni fɛ i filila et c'est humain ça se comprend don min ale bɛna don a kɔnɔ a nana ne de fɛ a ko ne tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ de n bɛ na e de fɛ ne bɛ don n'i ka sira de ye n'i ko an ka don ni don min i b'a fɛ k'an ka bɔ a fɔ ɲɛna miniti kelen t'a k'a la walahi a ye min fɔ a y'o de fɔ ɲɛna n ko t'a don dɔrɔn ko camanw kɛra a la n'an kumana ne b'a fɔ a ye ka sabali ko n tɛ ɲɛ sabali kɔ anw ka jamana bɛ situation min na bi a mago bɛ sabali la mɔgɔw dusu ka kalan mɔgɔw cogoyaw tɛ kelen u ka tempérament tɛ kelen mais les choses difficiles il faut beaucoup d'endurance et de patience pour que o ka dilan don ye parcours de ye don kelen ko tɛ a tɛ se ka kɛ mɔgɔ sago ye don kelen fɛn caman de b'a kɔnɔ mais ceux qui peuvent dominer les situations difficiles o ye minnu bɛ sɔn ka sabali kɛ u niyɔrɔ ye sabali ko kɔrɔ ni sabali kɛra ni ala sɔnna ko a bɛ dilan o hali an filɛ nin ye ko minnu na n'a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ ko ayi a tɛ se ka ɲɛ cogo si la non pourquoi pas faut jamais qu'on sous-estime moi je suis sûr et certain ni ɲininkala tuma o tuma b'a fɔ mɔgɔw ye si on interroge le génie malien ça va nous sortir quelque chose min b'a to jamana in bɛ sira sɔrɔ ka bɔ nin mais condition min b'a la o ye ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an bɛ nin ko in na bi sini mɔgɔw ka wuli ko dɔ kɛra dɔn bitari ye nin fɔ a ma bɛn a ma ka sin ka a ye fɛn o fɛn kɛ ɲuman na ka ɲinɛ o kɔ yɔrɔ bɛɛ hadamadenya tɛ dilan ten dɛ il est humain hadamaden don a bɛ se ka fili a bɛ se ka ko dɔ ye o ka ɲi mais mɔgɔw ka ye cogo la o tɛ fɛn ɲuman ye ni a ye ka ɲuman in bɛ fili la ko kelen kama o tigilamɔgɔw tɛ se ka ko dilan dɛ ko mɔgɔw ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ non vraiment je le félicite parce que bi tɛ dɛ n'i y'a ye a taamana ka na n ma bi parce que a ye sira min ta kabini o don a ma sira in tigɛ waati bɛɛ a bɛ na n ma n kɔrɔ i tɛ se k'i sen bɔ nin ko in na n kɔrɔ i tɛ se k'i dabɔ nin ko in na nin ko in a bɛ dilan o nin ko in ne bɛ na o a bɛ mɔgɔw sira taama a bɛ fɛn o fɛn na n b'a kalama an ma tigɛ ɲɔgɔn na o de y'a to o tora anw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma a ka jɛ la il faut k'a ka ɲɔgɔn boni a ka ɲɔgɔn ɲɔgɔn kɔrɔ a ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ a ka sɔn ɲɔgɔn ye ni discipline tɛ jɛ nin kɔnɔ sɔn ɲɔgɔn ɲɛ tɛ jɛ nin kɔnɔ o jɛ tɛ se ka ko mɛnni dilan non a tɛ se ka ko mɛnni dilan ni ye mɔgɔw ye armée dilan ka discipline k'a la
wa diɲɛ yɔrɔ ni taara i bɛ taa sɔrɔ fanga bɛ armée de bolo c'est pas autre chose c'est parce que ils sont soudés olu de kelen de ye jamakulu ye min faralen bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ f'u ye min bɛ ɲɛfɛ n'o ye min fɔ bɛɛ ka tɔɔrɔ o de y'a to fanga b'u la o ni bɛɛ bɛ marifa ta ka taa ci i fan na cogo min ka di ye o bɛ se maa la wa mais ni hadamadenw farala ɲɔgɔn kan ka sɔn ɲɔgɔn ye a taara yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ sira sɔrɔ ko in bɛ dilan ko dɔw jɛngɛnen don mais a ma bɔn je crois que an ka jamana ye ni ala sɔnna ko bɛ se ka jɛngɛ mais ni ala sɔnna a tɛ bɔn an y'a sara ala la non moi je crois en ce pays là ala ka a ko nɔgɔya ka sabali di a n'aw bɛɛ lajɛlen ma vraiment a bonyana n ma a diyara n ye a bonyana n ma a diyara n ye foyi tɛ n kɔnɔ ka fɔlɔ mais min kɛra fana a diyara n ye a bonyana n ma voilà an cɛ an baraji merci bien. Ça va, alhamdulillah. Moro tɛ dugawu kɛ ten dɛ n ko mori tɛ se ka dugawu kɔni tɛ ala y'a ɲininka baara ko dubabu k'a bɛ san de dɛ kuma in kɔni bɛ se ka d'aw ma n'i ko ko mama ko dubabu kɛ awɔ ko k'a bɛ san de dɛ joli pɔsi kɔnɔ ne ye dugawu ɲini parce que ne bɛ n ka so peut-être ale t'a dɔn ne ye kalifa dunga mɔden de ye Kucala kalifa dunga o mɔden de ye Kucala kalifa dunga a Kucala Sogomu la kosɛbɛ kɛ voilà c'est pourquoi je dois dugawu vraiment a kun man ka na ni ɲɔgɔnna mɔgɔ ta n b'a bila da la ne b'o bisimila o ni kosɛbɛ y'a sigi أيوة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد وآل محمد في الآخرين وعلى إلى يوم الدين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعلنا من أوليائك المقربين من عبادك الصالحين صل اللهم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنا أدعو ala ka le 4 juin yira la mɔgɔ bɛ imam yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan le 4 ayiwa ala ka don diya c'est l'appel d'imam la fusion se sort autour du Mali pour que Mali soit il y a des défis à relever c'est vrai que à cause de l'homme nabi il va falloir que les gens terrent tout ce qu'ils ont pour se mettre ensemble bon vraiment kon baa ni bɛɛ lajɛlen fɛ ni ala sɔnna inchallah le 4 ni ala y'o jira an gana na komi a bɛ bɛn ni M5 yɛrɛ ka ayiwa san yɛlɛmɛ ye bon a diyara ala ye fana a ka kɛ nin contexte in kɔnɔ bon o bɛɛ bɛ fara ala de la o bɛɛ bɛ fara ala de la voilà o bɛɛ bɛ fara ala de la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni ala sɔnna juma ni juma seli la an bɛ ɲɔgɔn kun bɛ yɔrɔ kɔrɔ min na n'o ye ayiwa place de l'indépendance la bɛɛ lajɛlen ka taa maaw k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn ye maliyɛn ye hɔrɔnya b'an na dignité b'an na danbe b'an na n'a gɛlɛyara an ye min fɔ nous sommes debout voilà an jɔlen don ko o ko b'an kɔnɔ ni mali ko de nana ni ala sɔnna bɛɛ bɛ jɔ wa an k'a jira diɲɛ na k'a fɔ ko an jɔlen don o kuma an bɛ welewelemada kɛ bɛɛ ye ni ala sɔnna le 4 n'o ye juma nata in a diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw u jɔlen don voilà ni ala sɔnna inchallah voilà ala sɔnna an balimaw kabini Asimu Goyita a nali min kɛra ka bɔ Accra n'o ye Gana faaba ye aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ u ye Mali ɲangi CEDEAO ni Mali ye a tutigɛbaa ye o CEDEAO o de ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest farafina tilebiyanfan jamanaw u ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba cogo min u yɛrɛw bɛ se ka
ɲɔgɔn magwɛ bɛ se ka jɛ cogo min sɔrɔ ani nafolo ko ma dɛmɛ k'u ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ka jɛ k'u seko an'u dɔnko an'u ka sɔrɔw fara ɲɔgɔn kan min b'a to farafina jamana tilebiyanfan jamanaw bɛɛ jidi Mali ye u tutigɛba dɔ ye lajɛ min kɛra o lajɛ senfɛ u y'a jira k'a fɔ u y'a Mali bolo bɔ u ka baara bɛɛ lajɛlen na a ɲɛmɔgɔya tɔnsigi min n'u bi kɛ bɛɛ ko minnu latigɛ ɲɔgɔn fɛ farafina tilebiyanfan jamanaw u ye Mali sen bɔ ka sabu kɛ lahalaya min kɛra kɔsa in na n'o de nana wolo bandaw bolo bɔlen jamanakuntigiya la Muktar Wan bolo bɔlen jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la nin lahala in de y'a to aw yɛrɛ ye Asimi Koyita lamɛn sisan fɛn min y'a to olu ye nin wale in kɛ an ka bidunkɛwaru kɛnɛ kan a tun ye ɲɛfɔli kɛ aw ye o wale min kɛra a nana kɛ sabu ye ka lajɛ balalen o lajɛ balalen ko o karabali min kɛra farafina tilebiyanfan jamanaw ka jɛrɛ tɔnba CEDEAO u ye lajɛ karaba Gana faba la n'o y'a kara ye Asimu tun b'a kɛnɛ kan n ka jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a nali min kɛra ka bɔ Akara n'o ye Gana faba ye a tun bɛ yen tuma min Mali den minnu ni olu sigilen don Akara Asimu Goyita an'u ye ɲɔgɔn ye jamana bɛ lahalaya minnu na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Asimu Koyita da sera nin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ malidenw ye minnu sigilen don Akara tuma min na Asimu Koyita a bɔra Akara ka se an fɛ Bamakɔ yan a bisimilara a jiginnen ka bɔ pankolon kɔnɔ ni kɔrɔsigi kolon min sigilen don n'o ye Conseil national de la transition n'o ye CNT o kuntigi n'o ye Maliki Jaw ye Asimu jiginnen ka bɔ pankolon kɔnɔ a bisimilara Maliki Jaw de fɛ a ta kun tun ye fɛn min ye o tun ye lajɛ balale lajɛ karabale ye min kɛra farafina yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba n'o ye CEDEAO ye o jamana kuntigiw olu de tun ye lajɛ in karaba ka a sabu kɛ an faso Mali bɛɛ lahalaya gwɛlɛn ani lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na ni waati laban na nin lajɛ in tun ye lajɛ karabalen ni lajɛ balalen ye min kɛra farafina yɛrɛ tilebiyanfan jamana kuntigiw fɛ lajɛ in senfɛ farafina yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw olu ka lajɛ tɔnba n'o ye CEDEAO ye u ye ɲangi dɔw ta k'an faso Mali sɛgɛrɛ a fɔlɔ ye fɛn min ye Mali yɛrɛ sen tɛ don u ka ɲɛmɔgɔya lajɛ nin na n'o ye farafina jamana tilebiyanfan jamanaw ka lajɛ ɲɛmɔgɔya tɔnsigi Mali ka jɔyɔrɔ Mali nin yɔrɔ min bɛ u la fɔlɔ ko bosira Mali la Mali tɛ na ye i n'a fɔ jamana min n'o ye nin jamana kofɔlen ninnu jamana kuntigiw an ka jamana kuntigiw tɛna ye a kɛnɛ kan tuguni hali n'u bɛ wele u tɛna wele u k'u sigiyɔrɔ an'u jɔyɔrɔ ani u ka se boli a kɛnɛ kan tuguni Asimu Koyita kɔni a ɲininkalen a y'a jira k'a fɔ Mali bɛɛ a ka kuntilenna kan Mali bɛɛ cɛsiri n'u kan ka kɛ Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ ko Mali bɛɛ tɛmɛ o sira fɛ wa Mali b'o sira fɛ koyi Mali ko a ye layidu ni saritikan minnu ta furancɛ fanga in san 1 ni kalo 6 in k'a tɛna tɛmɛ o kan Mali ko k'a bɛna jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kura sugandi o hakilina ni wale ninnu ani kɛliw bɛɛ senna Asimu ye fɛn min fɔ a y'a fɔ nanzarakan na Nous avons répondu à l'invitation de son excellence ko anw ye bisimilali weleli anw ye kan weleli min n'o kan weleli kɛra Nana Ado Akufo-Addo fɛ président de la République du Ghana n'ale ye Ghana jamana kuntigi président d'exercice de la CEDEAO ɲɛmɔgɔbaya kalifalen don ale de la bi pour participer au sommet extraordinaire ka ye ɲɛmɔgɔya lajɛ balalen kɛnɛ kan consacré à la situation sociopolitique du Mali ni o ye tali kɛ Mali yɛrɛ bɛ an faso Mali bɛ lahalaya gwɛlɛn minnu na prenons acte des décisions du sommet u ye min fɔ u bɛna min kan an y'a mɛn an y'a faamu et notamment concernant la suspension du Mali des institutions n'o de ye k'an faso Mali bolo bɔ ɲɛmɔgɔya baara ninnu n'o ye CEDEAO ɲɛmɔgɔya baara ninnu bɛɛ lajɛlen na la CEDEAO c'est un acte politique nin kɔni ye politiki tɛmɛsiraw de ye cela dit nous gardons les contacts avec le médiateur avec les nka o n'a ta bɛɛ u yɛrɛw ka kow latigɛba ani cɛfɔ ni kanbɛn la nɔgɔyaba u ye min sugandi an n'u bi to ɲɔgɔn fɛ CEDEAO tɔgɔ la concernant le choix d'un premier civil min ye sugandili ye jamana marabolo ko ɲɛmɔgɔ sugandi min ni o tɛ sɔrɔdasi ye vraiment le consensus et puis la durée de la transition nous étions déjà dans cette dynamique anw yɛrɛ tun b'u kun tilennaw la
min o sugandili ani furancɛ min ka kan ka kɛ furancɛ fanga in bolili la ani o ɲɛmɔgɔ sugandi anw b'o hakilina n'o baaraw de kan. Raison pour laquelle nous avons rencontré les classes politiques. O de sira la an ye jamana dabali ni fɛɛrɛ minnu bɛ tigɛ minnu fɛ o tɔn minnu ye jamana baarakɛlaw ye n'o ye politiki tɔnw ye an n'u bɛɛ ye ɲɔgɔn ye. Les leaders religieux. hali min ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye an n'olu fana ye ɲɔgɔn ye. Tout le monde. an ye bɛɛ ye ɲɔgɔn ye wa an ni bɛɛ bɛna ɲɔgɔn ye. Sur ce point aussi, il n'y a pas de souci. Mɔgɔw kɔni k'i hakilila tigɛ hali o ye sira yɛrɛ kan hami min bɛ maaw la bɛɛ k'i hakilila tigɛ k'a fɔ o bɛ ɲɛnabɔ. Donc je profite aussi pour l'occasion de saluer mina foli ci kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ le leadership avéré de son excellence Nana Addo Akufo ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Ghana jamanakuntigi qui a eu cette patience a sɔnna sabali min ma k'an lamɛn jamana bɛ lahala min na nin kɛra sabu ni dalu ɲumanba ye anw bolo nin kɛnɛ in kan an bɛ farafinna yɛrɛ tilefiyanfan jamanakuntigiw bɛɛ lajɛlen fana fo u sɔnna ka sabali k'an lamɛnni min kɛ ani u ye u ŋaniya jirali min kɛ k'a don an faso Mali jigiya kɔrɔ nin lajɛ in senfɛ mɛ min fɔ jamanadenw ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka faso in makaran ka faso in dɛmɛ anw bɛɛ lajɛlen kan k'an cɛsiri fɛn min na fɛn min kan ka k'an hami ye o ye Maliko de ye an balimaw nin tun ye Asimi Goyita ye a bɔli min kɛra Ghana faaba n'o y'a kɛra ye o de kɛnɛ kan CEDEAO mɔgɔw ye Mali sen bɔ u ka ko bɛɛ lajɛlen na nka u ma ŋaniya ni gɛrɛntɛ ta k'a fɔ k'u bɛ sɔrɔ ɲinini ani sɔrɔ jidi siraw ko gɛrɛ Mali ɲɛ u m'o u fɔ u ka lajɛ in senfɛ furancɛ fanga in kɔnɔ kɔni u kɔni ma o fɔ u ye fɛn min gɛlɛya u ko jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye premier ministre ye u ka sugandi u kana kɛ jamana finitigi kana k'o ye fiyewu u ka kɛ jamanaden ye min tɛ sɔrɔdasi ye jamanakuntigi minnu tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kan an balimaw o ye jamana ɲɛmɔgɔ 10 de ye u da sera gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali in kɔnɔ u da sera bɛɛ lajɛlen ma ani ka kimɛ lahalaya kura min kɛra Mali kɔnɔ n'o ye Bandaw ni Moktar Wan bolo bɔlen min kɛra furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya la u da sera o lahalaya ninnu o ma komi o ɲɛmɔgɔ ninnu bɔra la yala furancɛ fanga in tɔ bɛna sɛnsɛn cogo jumɛn u da sera nin bɛɛ lajɛlen ma Mali tun sigilen don ka nin kɔnɔ koyi an yɛrɛ tun bɛ siran fɛn min ɲɛ u b'a fɔ min ma ko embargo anw ye jamana min an tɛ kwaji da la Mali lamininen don ni farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw olu ka jɛrɛtɔn ye Mali lamininen don n'o jamanaw ye o jamana ninnu Mali ka fɛn minnu bɛ don Mali dugukolo kan n'i y'a jateminɛ Côte d'Ivoire ye jamana min an ka jamana ye fɛn minnu bɛ donni ka bɔ kwajiw kɔfɛ ka don an faso Mali kɔnɔ a fanba bɛ bɔ Côte d'Ivoire n'a fɔra ka fɔ kwaji daw datugura a bɛ gɛlɛyaba se an faso Mali ma jamanakuntigi minnu tun bɛ yen ani u ka ciden minnu tun bɛ kɛnɛ kan ko fanga in pɔrɔni min kɛra Asimi Goyita fɛ ka Bandaw ni Moktar Wan bɔ kuntigiya la u y'a jira k'a fɔ a ma bɛn u ma u ka hakilina tɛ wa u ma jɛn n'a ye n'u nana kɛ Bandaw ani Moktar Wan ye jamana kuntigiya ani jamana marabolo ɲɛmɔgɔya n'o y'a bila k'o ma kɛ u fɛla ye wa u ka hakilina tɛ o sira de fɛ sa fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye CEDEAO kuntigiya ye Mali ka jɔyɔrɔ minnu tun bɛ yen Mali tun b'o ɲɛmɔgɔya min dɔ la ko nin bɛɛ minɛna Mali la fɔlɔ Mali ka cidenw ɲininkali u ko mɔgɔw man ka ɲagami ka Mali kuntigiya jɔda min bɛ Mali la CEDEAO la k'o bɔ jɔ fɔlɔ avec les sanctions ni ka ɲangini kɛ ka Mali sɛgɛrɛ ko mɔgɔw kana ɲagami ɲɔgɔn na nin ye Boubacar Goro Dial ale ye jamanakuntigi Mali kolatigɛla ɲɛmɔgɔ dɔ ye ale ɲininkali min kɛra an ka jamana forobalaselidenw fɛ a ye nin kuma in fɔ ceux qui ne comprennent pas très bien les mécanismes minnu bɛ yen n'olu tɛ CEDEAO yɛrɛ ka kow latigɛcogo faamu de fonctionnement au niveau de la CEDEAO yɛrɛ n'o ye an ka tɔnba ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka tɔnba ye nin de y'u ka taasira n'u ka taabolo ye peuvent faire facilement la confusion olu bɛ se k'a ko ɲagami k'a fɔ ko Mali u ye Mali bolo bɔ fɔlɔ ani ka Mali ɲɛŋi k'o tɛ kelen ye comme les sanctions qui avaient été décidées avec les événements d'août il ne s'agit pas des mêmes sanctions cette ɲɛŋi min tun taara ka Mali sɛgɛrɛ n'o tun ye Mali donda ni Mali bɔdaw u ni jamana minnu bɛ dancɛ bɔ k'o donja ninnu k'u datugu fɛn tɛ don Mali kɔnɔ ani fɛn tɛ bɔ Mali kɔnɔ k'a n'u tɛ kelen ye
Quand on est suspendu, ça ni i bolo bɔra jamako la signifie simplement qu'on ne prend pas part aux activités. o kɔrɔ ye fɛn min ye dɔrɔn ni lajɛ o lajɛ ni kunbɛn bɛ kɛ e sen tɛ sɔrɔ o la e ka sigiyɔrɔ min bɛ yen e tɛna se ka taa o sigiyɔrɔ mafa. De l'organisation, les réunions d'experts, les réunions ministérielles. Minisiri ninnu ka lajɛ ani farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamanakuntigiw ani farafinna jamanaw u ka kodɔnnaw u ka maa faamuyalenw n'olu ye tɔnsigi kɛ Mali tɛna se ka taa o sigiyɔrɔ mafa. Les sommets des chefs d'État. Hali ni jamanakuntigiw bɛ taa Mali jamanakuntigi ale tɛna se ka taa fo n'a welela. Tant que la mesure de suspension n'est pas levée, o balili min bɛ sen na n'o ma wuli kɔni le Mali ne peut donc pas participer Mali tɛna se ka ye u ka kunbɛn n'u ka tɔnsigiw la à ces activités. o baara ninnu na kɔni. Il reste membre à part entière de la CEDEAO. Nka k'a fɔ ko Mali sen bɔra CEDEAO ko la wa Mali ye CEDEAO tutigɛba ye wa Mali yɛrɛ ye CEDEAO jamana ye jamana min n'o bɛ CEDEAO la Mali min ma bɔ CEDEAO ko la dɛ. Et nous sommes même tenus par toutes nos obligations comme si on n'avait même pas été suspendu. Wa Mali ka kan ka jɔda la hakɛ o hakɛ n'o kan ka boli Mali kan i n'a fɔ a bɛ boli jamana tɔw kan o wajibiyalen don Mali kan. Il n'y a pas d'embargo. Gɛrɛntɛ t'an tɛ ka Mali sɛgɛrɛ Mali dondaw ni Mali bɔdaw o datuguli ma ko fɔ dɛ. Il n'y a pas de fermeture des frontières. Wa Mali dancɛw ma datugu. Pas de sanctions bancaires. Mali ka baara bondaso minnu bɛ wariko ɲɛnabɔ o fana ɲɛŋɛ tɛ Mali kan. Il est très clair, la CEDEAO non seulement A perepere la tigɛra ko min ye CEDEAO ye